hakili ɲuman la nabaw an bɛ dugawu kɛ o kuma ala ka o la nali nɔgɔya k'olu yɛrɛ caya fana k'olu sɛbɛkɔrɔ caya Voilà, ni ka se ka se kɛ u ye kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ŋaniya wɛrɛw ta o kumana ka hakili ɲuman fana di olu fana ma ka dugawu k'u ye ala ka lasegin k'u ye amina ya Allah ala ka lasegin k'u ye amin amin sabu ni jɔn dɛsɛra i jɔɲɔgɔn na i b'a kalifa ala la ala ti dɛsɛ n'o tɛ wa ko ka ca dɛ hakiliw ti kelen ye hakiliw ti kelen ye nka a bɛɛ tɛ ɲuman ye dɛ siga t'a la a bɛɛ tɛ ɲuman ye siga t'a la kɔrɔbɔrɔ k'i fo a diyara n ye kanw t'u cogo la bi awɔ i k'a dɔn bi ye araba ye kosɛbɛ ma fili kalo tile 10 ani 8 tɛ dɛ 8 don n'i ma fili dɛ o don 8 kan ka k'a ye bon kalo in tɛ ka taa cogo min na tan dɔ kalo tile 18 ɔhɔ don a dɔw bɛ ten kalo dɔw sera ka suma kalo dɔw sera ka suma min f'i ye alu dɔw fana dun tɛ na kuma caya ka caya alu yɛrɛ ayiwa ma tɛ jiginnaba tɛ alu la sisan koyi yɔrɔ dɛ basi dɛ n'a b'aw ɲɛmunu wari bondo fan fɛ dɛ n'o tɛ jiginnaba tɛ alu daw la dɛ jɔgo ala basi dɛ kɔrɔbɔrɔ kuma y'a f'i ye cogo min na kanw t'u cogoya la ngo n'a ta bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna ma walasa ka se ka i k'a dɔn lasew ni ka olu sigi sen kan kosɛbɛ an ye n'ala sɔrɔ ya bi ye araba ye i k'a dɔn janvier kalo tile 18 san 2023 jate an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ san kalo fɔlɔ o kɔnɔna na awɔ kunnafoni gafew bɔlen don ka caya sɛbɛnnen don i k'a dɔn nanzarakan na walasa ka se k'u bayɛlɛma bamanankan na anw y'an wasa don o baara o kɔnɔna na baara fana ye fara ɲɔgɔn kan baaraba ye waati daminɛ don o don ntɛnɛn ka taa bila fɔ jumadonya u la nin waati kelen in na o kumana fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ u bi kɛ arabadenw fɛ ni ni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ yan walasa ka kunnafoni gafew kɔnɔ kunkanko kibaruya ni ka o di k'a k'i bisimila ba Amini denmisɛnninw ni bankɔni bɛɛ ka kɛnɛ alhamdulilayi ala barika la baasi t'an na yen baasi t'an na yen ayi i ko k'i jɛ k'i pari ka laban k'i harmoniser oui merci beaucoup ngelen tɛ i k'i lajɛ ngelen tɛ c'est à dire est ce que vieux mɔgɔ ko in fɔlen a tɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛ sigi cɛ walasa bon ça fait tuma dɔ la vieux mɔgɔw bɛ dugamasaya de fari da ni dugamasa kɔrɔla a bɛ taa a si yuguyugu a dayɔrɔ la ka bɔ ni funankɛni fari ye awɔ anw bɛ to ka dugamasaya de fari da cɛ ko ba Amini ce han ɔhɔ ko maa ya fana ka fo maa furu ti bɔ gansan forobanda ko ya don kɔni ye falaw fa don ye nka bɛɛ b'a dɔn ko natuma fana tɛ ne biyɛlɛ la maa ya i ka n'a ka di ala kosɔn sa ayi tanu ni tɛ to juru la o anw tɛ tanu to juru la maa ya k'a barika i ye Sanogo aba i dangase tribe marhaba kɔri baasi tɛ yɛrɛ la denbaya ka kɛnɛ kɔni alhamdulilayi janjo y'a fɔ cogo min na an sigi kun ye kunnafoni ko ye nka yan'an k'an ban k'an bila o kɛnɛ kan anw ni an kanubaw an bɛ jɛ ka jabaru masa barikada sofila masa ko don bɛɛ sɔn masa n'an y'ale tanu k'a barikada i ka dɔn min ye i ka dɔn arasulu ye nɛɛma ni kisi b'a ma ala ka jida kan an b'a tanu k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada anw masaw sara t'an bolo an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana o se min b'an ye o ye foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔn ye ka laban ka dugawu kɛ ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ba ka jidi kɛ lafiyaw bɛɛ la o kumana min ye i k'a dɔn bana foyi wɛrɛ kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ tiɲɛ so badabada dali ala k'u nɔgɔya n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanuba jama ka fɔ k'u barikada k'u ni cɛw ka kanuya la faso kɔnɔ ani faso kɔ kan fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔlen ani ɲɛmadalen don k'u ka bisimila u bɛ bisimila minɛ kɛnɛ min ka kunnafoni kɛnɛ don sɛbɛnw b'an bolo a caman an kɔni ye kelen kelenw sugandi o na k'u garijɛgɛ ye kulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala k'a nɔgɔya u ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya anw ye an ka ŋanaw bɛ dibi la suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ala ka i k'a dɔn a lase ko ɲuman ani an mabɛn k'a cari ala k'o nɔgɔya olu yɛrɛw ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ kanubaw ye i k'a dɔn k'u ka bisimila ko ala k'a lamɛn ko ɲuman ala k'o nɔgɔya u yɛrɛw ye nin sanga in na min ye i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen bɛ ka kunnafoni kɔnɔ nka an bɛ ɲɛmaayaso bɛɛ fo ka kanuba jama bɛɛ fo ka foli kɛ i k'a dɔn an ka sécurité renforcée kɛ fasangare e gulogulumugu fɔ ale cɛw b'a f'i ɲɛna a tɛ sɔn dɛ awa gafure hali ni diminen sera k'i bɛrɛ bɛrɛ i bɔtɔ ka kɛ ni nisɔndiya ye k'i nakun ɲɛnabɔ an b'a fɔ k'a kayita o kuma ko bɛɛ k'i bisimila suya kɔrɛ la magan bɛ yen awa tafili ture bɛ yen daramani kɔnɛ tɛna kɛ yen fɛ yen baasi tɛ min ye Vincent Togo ye denkuranin fa ko matigi ka dugaden matigi ka dugaden den ala k'a fama mɔ k'a dɔgɔnin caya n'a kɔrɔ ye ala k'a dɔn a kɛ fani ba olu nafalan ye o kumana an bɛ dugawu kɛ min
min ye ga do ambalo muso yɛrɛ fana ye no bacho ture ala ka ale ta fale shimana ka ika do den yɛrɛ ka fara kalandenw kan ya rabbi fani ba kalimaniya kula janjo masa ko bɛ k'i bismillah bala ka bismillah marhaba sanogo dukara koromuru kuma wati ale bi ka taama sumani kun ye hakɛ ka dɔn o kuma na an bɛ lamɛnbaw ni lajɛbaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni wali ɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ i ka dɔn bala o kɔnɔ kunkan kibara ni k'a lajɛ min bɛ a kɔnɔ o laadala i ka dɔn arabadonya pourquoi ne pas le dire dadɔ kamara kɛnbɛ ni k'a ka laadala ɲininkali kɛ arabadonya ɲininkali ani i ka dɔn bolongo ni sinfɛn min ma bi o y'anw ka bamakɔ bɛɛ da a taa ni ka segin ko wulikajɔw kɔni maa bɛ se k'a fɔ ko caman bɛ yen o kuma ko majɛngɛ dɔw olu fana bɛ i ka dɔn senna ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min bɛ an ka gidɔrɔn olu kofɔ n'olu labɛnna i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sanuya ko ye ko majɛngɛba bɛ o la k'a dɔn ko n'i y'a ta k'a jateminɛ waati jan k'an bɛ jateminɛ kɛ bi n bɛɛ da minnu n'olu bɛ bamakɔ mali faaba a kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko min bɛ i k'a dɔn entretien n'o bɛ tali kɛ ka to k'u labɛn ani ka hakili to u la walima ka se ka to k'u furan ko kɔni kɛ bɛ gɛlɛyaba ye k'an bɛ kuma min na i ko sisan ko yɛrɛ gɛlɛya in kɛlen bɛ sababu ye bi gidɔrɔn minnu ni olu bɛ yen ko kuma na ko taa ni ka segin bɛ kɛ o la k'i b'a ye k'a fɔ ko kuma gɔngɔn barika ka bon kosɛbɛ wa a bɛ ka kɛ sababu ye ne ka dekun ni gɛlɛya ni ka o lase mɔɔw ma k'a yɛrɛ misali ye mun ye o ye n bɛɛ da min n'a bɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ monument général Sumare ale la ni ka tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ Musabugu ale bɔnda fɛ ni ka taa bila fɔ Tour de l'Afrique la Falajɛ ko nin bɛɛ da ba in k'e k'a lajɛ jamana ye nafoloba caman kɛ a la jamana ye wariba caman don a la nka min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ n bɛɛ da i k'a dɔn a lafurani k'a jɛya ko mɔgɔw ka se ka taa ni ka segin kɛ ko majɛngɛ bɛ o ko la dɛ nka dɔn ko in kɛ bɛ sababu ye bi a bɛ ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye sirabakan kasara k'o yɛrɛ la nati ko gɛlɛya minnu n'olu bɛ nin ko in na ko k'a sababu kɛ mun ye kɔrɔmɔgɔw k'i b'a ye k'a fɔ ko min bɛ bolimafɛn sen fila dɔw kofɔ o kumana k'u kɛ man gɛlɛn ni ka tɛrɛn dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni bɔgɔmuguru in na n'o bɛ ni cɛncɛn in kofɔ ko baaraw kɔni kɛlen kɔ ko min ka kan kuma dɔw k'a ka kan ka bila maa minnu ka baara la cakɛda minnu n'olu kɔni bolo kan ka se ka bɔ ka bila nin ko in na olu k'a lajɛ u ka se ka u jɔyɔrɔ ni ka u fa ko kɔntɛ ko tiɲɛna jamanaw kɛlen kɔni nafoloba don nin n'a ɲɔgɔnna bɛɛ da belebele la ko ka laban ka bɔgɔw kɛ a la fan bɛɛ a ko dekun de dɛ a bɛ furansan ka bɔgɔtonu de bɛrɛbɛrɛ de sira kɛrɛ la fan bɛɛ n'i barala ka don la dɔrɔn ani maa bi ni man gɛlɛn o ye gorokosolen ye o ye gorokosolen ye dɛ janjo da min tɛ fili o tɛ da kunna de han ne ye bajo kɛ Ture Jara bajo kɔnɛ ale Jara y'a cɛ Jara ye kɔnɛ don bɛɛ de Jara ye awɔ siga t'a la o kumana k'a kɔnɛ kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn dadɔ kɔni ko k'a ka kan maa minnu kan ka nin baara kɛ olu ka bila u ka minɛn kɔnɔ k'u ka baara kɛ kɔntɛ ko miliyari sigiyɔrɔma caman donnen ko sira la ni ka laban ka o kumana o taama kɛ dekun ye ko tiɲɛna ko fura kan ka ɲini o la ka tila ka babili dakabana jɔ ka Musabugu ni Bamakɔ sɔgɔ ka bila jɔ n'o tɛ a kan ka minɛ bala dɛ a ka kan tiɲɛ yɛrɛ la anw ka fiɲɛ ye min ye an t'a dɔn dɔɔni kan ka se k'a kɛ n'a dilanna ka d'an ma n'a sɔrɔ mairie de district don ayiwa walima n'i y'a fama commune mairie n'o tɛ Wozoni tun b'a kɛ nka an n'olu cɛ ko an m'o ban de o fana bannen a fɔra ko wari bɛna baara daminɛ o ko ten n'a y'a sɔrɔ olu de kɛlen bɛ k'a daminɛ nin cogo in na a furan ni ka ɲi sa nka a cɛli fana ka fisa ayi n'i y'a furan k'a bila kɛrɛfɛ o kɔni falaki de kɛlen ye n'a fama n'a bɔ yɔrɔ ma a bɛ segin a bɛ segin diyagoya don awɔ a bɛ taa y'i sigi k'i kɔnɔ ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma Allahumma amina n'o tɛ an kɛn bɛ k'a bɛɛ da gouvernement kun n y'o de fɔ Isu n'ala an laban b'a fɔ ko gouvernement ka taa an ka soɲɛ kɔnɔw fura tiɲɛ yɛrɛ la awɔ an m'an sigi gouvernement kɔnɔ o kana an ka soɲɛ kɔnɔw bɛɛ fura ka dugukɛnɛw bɛɛ fura an m'a bɛɛ da gouvernement kun anw yɛrɛ ta t'a la tiɲɛ yɛrɛ la anw yɛrɛ sen tɛ foyi la gouvernement n'a ɲɔgɔnnaw kɔni a dɔ la a ka kan an kan ka min kɛ a m'a fɔ ko ni bɛɛ y'i ka bulon nafura ko jamana bɛ jɛ wa siga t'o la kuma in ye nkalon ye wa ayi wulibali don janjo masa le national m'ale ta le national ko di ni ye le national ta i ka dɔn Amadu Nfa Jallo a kumanen don bi tuguni bisimila a ko awɔ ko yɛrɛya sɔrɔlen kura ayiwa ko ala ka sɔn sa la barika ko awɔ yɛrɛya sɔrɔlen kura kana bila i ka dɔn yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔlen kura ko ala kosɔn sa o kumana ko min ye i ka dɔn ko mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko maaw bɛ yen nɔ ko olu kɔni kalan bɛɛ f'u taamatɔ sen kɔni bɛ sɛbɛnni kɛ nka u t'u bali ka kɛ naloma ye ko ka sabu kɛ mun ye hakilina o taabolo bɛ maa fa don maa la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni finibilafa ye fɛn min ye i ka dɔn ko ninnu ye a ka diya janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko dɔw y'u ka kɛɲɛ jira kɛnɛ kan u ma se ka yɛlɛma foyi kɛ i ka dɔn taabolo
la o dara kene ka o madugo mala o kumana ko nu tabulo bi falen vale ko bi fofo nyongo ngan desera ko dugolen de mala ikado ko dese ko ni yera ma chama nga tabulo la ani nyeda chama unka o kumana minyi ikado kibri ikado femre ko fe kibina maunya na mitwa ayiko bana ko maski ko ni binasa fe minyi ikado ka fo politiki mawe ko lu ko ni desele do ko belasa wo ya ye ka fo ku kam mandia ikado ka fo ko do nangala mala minyi ka seba ya ye o chile do warakula haka ja minyi ikado ka fo ku desera wati temenuna u desera ikado ka dese yira o dara keneka ko mana ku maseka fo nye sorotun wure o fana jigire bane mbasa ta do be minke o de sa ikado ka fo o ko ne ko gringa joni nyaki o de bidam ne sa fanga min be ni ikado ka fo sa o masoro o luka tabulu la ikado ko singoro furani de bidam ne ko kuma ko wuli ka jo chama ngera kanje shi fanga blo nyama ma ya no shogel ko kala mai gae ko shogel ye ikado fangile mamaye ka tsiga jamana de uvara nyonga ko mate ma gwanzande ko politiki madu ko PM Clivant partisan ikado ka fo ko neutre ko PM neutrité ni mbela jele de fora shogel ko kala maiga ma awati ula ko dogotoro ka ma ikado kala do anyina ka benini ko ka do green ngaki ko mana ko uyo ke ka dese minge ibaye ka fo ku me munde nofe shogel ka ta ka bo fanga blo nyama ya sola peu o mana ko shogel gele de ikado gwandere mindo o de buni asimuche ninu nuku yo sago soro shogel lay ko amadu va ya fo chugomina akoku kumilabanga se asimuma ko sabu dundulu mana ba ko gerebe ke mundulula ko de kun fere tigeto do uve nga udesera okula pambara umasega shogel ko sembo kalaka okumana ku doro bana minge uye ferene dabali betige okumana nyama soro okula okumana ko jango sega ke asimu yerema franje vanga kibaye ka fo ko femi ka do ko ube fesa olu yere de ka banjamana de ungal la nyinina ani ka do anya ambulutu anya shoni sigi ko koloma mununka jere bas enveno ANR ko o jere seve jamana de nyuru ko koloma mununga anu yu sinzi fe mununga kube fe wajibi asimu kabwa osiraka ko dawalo ko ikado ka fo ko asimu ani olu ukafara nyonga ka kuleta wereke malidew ni malila ko de hakilina be politique mawlabi ka kudeta ke maldew ni malibela ona mo ka ko yer doronda aywa o dete fana ka gel ka be ay jam vangana na otea chere la o ka bajide aywa ko ni ikado ka fo kunungo ko nu ya soro uyu sago soro ko chamana aywa ko fe mi ikado shogel katali ko udesera omina ko kera ikado chek majola yu kana koi ka sabuge munye ibai ka fo yanjo masa ko mi ikado la nyini ko uyu chamange ya sa shogel ko ere ukataga bwandala desero la pambara okumana ko kudeta umbe fa asimu bla kudeta were la mali ni mali deuna haka ja ko minye kado ko nunu desele ko la nyini jume ngera ko nutu o soro kata ko alel asimu ngele nyere kumbe wula ere nofe ngani shimanya ni fere ni dabali jugu tigele ko be eshuru la jikono ambe yoro mi ko bi ko na fora ko faso ya ka yere ya soro kuraye ko olu wulila ka fa beke kule kanye kamangachi ka do ye mungu dalamne kalaye ko kabi ka do ka fo septembre ko kile mugani fla bi woro sa no 1960 ko malika yere mahoronya ba bolo ko alaka masa ko kambe yere mahoronya shi jumema yere machoro ya shi jumende kodo ku nyina nawa ko minye ka do yere mahoronya yere tafa no ye modibo ketai kaye munde fo malide unye unyina na aleka wele na ka kuma ka onkode ko modibo ko yasa jamana ka akayire ya yere sabati akayire mahoronya yere ka fo ko hakika do ko ka soro jamana yere ibai ka fo asago ba yere la asago ba ka jamana tabulu la asago ba ka hakilina ula ko kuma na minya ka keta wiye anaga jamana dewu u haju ye miye u yere sako be oko wala yalila ko kuma na ko an gambe yere mahoronya shi jumema an yebe an gambe yere ya jumema ko kuma na ko modibo ni kuma min fo ku nyina nawa ko no ya suru nyina nedu okumana ku ka laje okumana ku femi ka do ka fo jagoya ukai ka do fami ali soro katani kuma inga okumana we jumen ko fo ko minye ka do ka fo ko munumbe ni olu ko ni mbe ka do ka fo chieni nove ko ukwembe ka onunu ndeke uka maralike yoroi okumana ko nango ko yere ya soro la ko yere mahoro nya ko sabatira ko te ko kurai ko matike yere mahoro nyi ka soro e bikai kan na fulo barakata bla madofi
mugala sai bulo ere kadda ka fo tigi ka jenai no ma jenai akada e chugo me abo keti o kuma na ko ikado mga fali mina nganye ngene ke ko manga ma ke fali tigi o kuma na ko ma te ere ya soro na ya soro ibulo ti ere ka herela iga ere ya fana ko ma te ka iwaji ka do dafe mi mandi ko ela kan o ere ma horonya min tuma mbulo ko seben fura ka ere ma horonya tewa yala ansa go kuma ere lawa an kumise ka ansa go na ko kewa ko maraba jugu e ka do ka fo bubutika ni na folo mi ngla ninga na no e ka no bla ambulo ko anga jonya ere ko osirlento lawa ko i mami mi feka i nyomine ila o ka fengla na dima o i mahere ya ko ire ai o ire mahoronya o kuma na ko mi ka do ka fo ni ngonu nunye ko na ya tigija wati mi abi ikumvla ni kelu na ya ja abi lasigi meleku o kuma na ko fe mi o ko nunu ye ko matriki to la ka fo ki ire ai o kuma na ko fe mi ka do ire sago etse ko ke ika dunta ti sagola ika fota ti sagola e ka tabulo shi ti sagola e de ba ke ka dima werema o ba nyena songo pempere aka o nyena songo vana pempere le aka abla ka do nyena dafe ko ye ire mahoronya yewa kanga ire ya laje o kuma na kam sega munde fo bi ko mi ye ire ya ka sorola ko ire ya ire de sorole ni ye ko awo ko asorole ire de ni o kuma na ke ka wulo masiri taba o taka ke ka do ka fo sega kalakari ko ma wore ka ya moriya de ama o ire ya o ko ado de buto lasa kata fare ka do wulo masiri taba hakilina jugu tigila mauka yoro cienaw ulu bisinga na kana jamana ire tabulo bela jele fereke wala maka ferani dabali bela jele tige marambi senaka o singorla fereke o kuma na ko kanga wulo masiri tabaw yereke ulu desera ikado u Joseph falila ko kato ulu ke jugu ka marfakise fanai ala nu desera foetu bolo ka kla ka anga wulo masiri ta ko ba ko ni politiki mawde makewa ko ka soro ka anga wulo masiri tawa ke jugu ka kisede fanai o kuma na ko mi nyi ka do nunu e chenu ngega teme ko fe mi ka do wulo masiri tawa kun se ka alu yere kun kana kuma te ka ke jamana kana bawi kambe ro mi ko bi ko jom se ka fiye bo kola haka ja ko mi nyi ka do yere ai ko jom se ko fo ka soro franci ka ka ministry do be ko Florence Parly ate pare malaya janyo masa ko o e kuma munu vo ko nana ba makoya kana ika do idantige inafu ale tay mali ko take force takuba ko olu bina ku bino sigi malaya ko ka soro mali president yere awatila ale ni mali de to be ni kuma menyon fede ali saranga na makala ko yere were mahoronya sigile kwa ngamere amforo ya shijmema amadu faja loka fola akoko minyi ka do ko ninko nunu bela jele de bana sisa ninko nunu shire tinye soro sisa ko no yuka manganchi wati okumana ku chesire manganchi la ko awo ko yere mahoro nya yere de soro le ni hage gachi ma ko ala barkala o tumana ko ma shitanga yere ya ko mata burujatu mali don tunu sigi maka dangaru ka yere ya la tuguni ko soro le minye ni ikado kono ikado akiwaro jigudi la ubise ku seke konga ko minyi ka do nu desera sira do fe ube nongo ngari kata sira wore fe dese kara politiki akado o da wolo ni na minge unda na ni fere jume etu ku kuma kan bi ko laicité ku ka fere te bande wile mabulo ere te ba ku kuma kan be mu yebi ko laicité ko laicité ko ni kwanga na bamba o kasa ku kana mawklo de pere ka nini mangangulunchi ko laicité ko ni ye ikado ko don karaboko do be no professeur glele ale ko dona bay ale ya jira ka fo ko ni ya me ko jamana ye laiki ko ba jira ka fo ko jamana atina se ka ika do dina shi ko ati se do dina shi ka tabulu la dine be da magaka ba be kana blaledo o wa ko mali ko yo o de mali yo jamana de ai wa ko la de ko no fana fora ko amafo ko jamana ye ika do ka fo dine kelenta ye de dine be jedo o kuma na ko be bi se ka ika do mina bo kelena be ka nyu ambunya ika tabulu ko nala ai wa ko o fana temeningo ko ni ya me ko laicité e munye au be ba ka dine na ga be jele fengele na no ye jamana kelenye abo ko be klani nyonye aka tabulu be kelenye o kuma na ko ka fuyo ko famu ka no ke dala ne kala ye ko ka mangangulo ci andala sabu ni ko do manya ubi do re buluda mana ku janga dome fe minye mali ikado ka fo ku kana yira jiya mala ka fo ko mali ka kala ni jahannama kono na ko ka soro kalofi amadu fa jalo ni aka nobla nya bolo national kono ka bidon boli mbajide ku kana yira ko mali ka kala ni jahannama ko kalofi
ukano iraji yalla mali mangala ni jana aiwa edu goto godi amadu fade kote angata majide ko mo igado ga fo engata de renouveau ale fana kelembe ne ka ikado kuma amme jamana ikado franje fanga akungo kibarala yakba dumbia ale kembe ka kalmu kala ne ka ata ako mimbe kullal abdullahi maiga kufo ni ale ikado ka fo ministry min nyachine du maracha maboli ananga jamana gouvernement o korfo sentigido o kuma ko aya jeya ikado kalo kleta ani ikado ka fo nobe kalo kleta ni woro ne ko kufo ka fo mimbi talika anga jamana sariya sumba bayle mali ko niye jamana dun yere di nyonganye wa ko mimbi jamana ikado amanyemo kufo abu nganyana abu dinena ukasika ni mbara nke kuma kayo fo ko jeya de ministre d'état ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement kolal abdoulaye maiga ikado ko ni kera ikado areka sigido sinve sigimi na kera ndenen temeni janvier kalo kleta ani woro samba fla ani mugani saba mimbe ikado ka fo kolal abdoulaye maiga kufo bali ikado ka fo anga jamana ministre mi nyesine do mara ani mara chema boli jamana gouvernement o korfo sentigido o ka akasigi ana ikado ka fo cadre de concertation nationale no be ikado fereton ni ko lu kufo politique to munu no lu be jamana konnana kaye uwele ne ka ukumanywanya ka fo ko ka fo mimbe talike jamana mara bawla o kembe kan ngania minta o ye jamana dun yere de kala nyiniye jamana de famba bela jele ya yira ka fo be doni mine ko bi akaka anga jamana sariya sumba baylema kadu Allah wa ko bulungande nyeshine do marskalo kletani konon toma samba fla muga ani saba ka do ko mimbe talike referendum la ko ka baraw bela jele sigi singa ko de ato mimbe jamana mara ba re kufo ko la asmi guita ka do ko jean kalo kletan samba fla muga ani fla ka do ka ye kulu do ni ko sigi singa kulu minye ka do hakilna amerike ni ka do jamana dun kulu nyininga mimbi talike anga jamana magobe sariya sumba sugu jumena olu bela jele kono kungango kibaro bela korfo kan ko lu be farla nyan kan ni ko ke avant projet wadriba yi kanto ka fo mimbe ikado kolal asmi guita kufo dikre ikado 2022 0343 PTRM mini abul noblala juin kalo kletan samba fla ani muga ani kado fla o kuma ko degre mbe ajeya kaira ka fo anga fo fanga manyemo jamana dewi la nyini minge o yonga jamana sariya sumba abse ka Allah falen tugomi kororo ko kuma ko joni mbe bi ko joni mbe ambe doni mine ko bi ko bela jile mu nyini ka koro nga ko kuma ni mbara na sugu damnena ikado ko kuma kan woro de bi wuli mimbe ikado kolal ablay maiga kufo akoko bare abika keketugo mina o ye abiblala mine mi ngona min nyine do jamana maraba fe nga fo jamana maraba kembe kan ngania min ziri o ye ka kuma ni jamana de be bare nga ke bela jile fe bara ye beki ka hakilina di ula o da to ko ikado avant projet ikado a sebenu kelin ko o kuma na alabana ni ka wendre ka di bela jile ma beki hakilina di bela jile ki kan ngania di o da to ko min be talike bara nke bawla avant projet sebe ba ku tarana ikata ikado seben yere ni kata di jamana marabama ikado no be kullal asmi guita kufo umada ikado ko seben kadira gouvernement ma kalaba katana cour constitutionnel la mimbe cour suprême kufo ni kata di uluma conseil national de transition no be CNT kufo o kuma na ko ka ikado ka fo société civile ma ani classe politique no be mali parti politique kufo o ko la nyini munye o ye anye kulu do sigi singa kulu minye jamana de hakilna nyini o kuma na politique ma fara ma minte politique mai beki kangan ya di balade ki ka hakilna di sabu beko ko ambe doni mine ko bi ko ambe jamana sariya sumba mi no bambulo ko majenge be alade do yere ba ko kuma ko ikado france yere ikado o kopile o de do o kuma ko jamana don ko o mago be mina o ye ka se ka sariya sun sigi sariya sun mi jamana de be yere yo o kono na ba anda me matra kambe doni na ba anda me matra na ba anda me matra ko kambe doni mine ko bi ikado kolal able mega kaya jeya ka fo ko kalo no bi décembre mars kalo kletani kononto kuvo o mini o bulungande o buludaledu ka se ka referendum ko o kono jamana mara baw be o mine de kono o be bara keni o hatlade o ko de atu o kuma na wala sa akana ke ikado bara kelen kereka o kuma na bela jele ki yere ya akono ko décembre kalo kletani kononto san 2022 ikado ko mimbe jamana mara ba kufo kullal asmi guita ikado kay seben fra doni ko haklinata décret ikado 2022 et 777 mimbul nobla la décembre kalo kletani
9 k'a fɔ ko commission kura wɛrɛ bɛ sigi minnu bɛna sɛgɛsɛgɛli labanw kɛ ni ka i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ka hakilinaw k'olu bɛɛ kɛ gafe ko ka taa n'a i ka référendum na parce que i b'a ye kanto k'a fɔ ko a bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ classe politique mɔgɔw o kumana k'o ye k'a yira u la k'a fɔ ko min bɛ jamana marabaa ko fɔ a y'a ɲini gouvernement fɛ a ka i k'a dɔn dabali ni fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan bɛɛ k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na o de y'a to o kuma ko kɔrɔfɔ k'a bɛ da bɛɛ lajɛlen tulo kan i b'a ka fɔ la nka ko n'a ta bɛɛ lajɛlen k'an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ min bɛ Franja fanga ko fɔ o kuma u ka nin baara ŋaniya min talen filɛ nka ko dɔw bɛ yen olu ko u tɛ u yɛrɛ ye a kɔnɔ ko nin Franja fanga in ko olu tɛ i k'a dɔn jamana sariya sunba yɛlɛmaba ye wa olu tɛ i k'a dɔn k'a fɔ a baara tɛ u bolo fɔcogo wɛrɛ la u bɛ ka labɛnw wɛrɛ sabati ni ka bangari ni ka u bolo da nka ko an bɛ donni min ko bi k'i b'a ye k'a fɔ ko dɔw commencera ni k'u kan kɔrɔta ni a ye k'a fɔ olu ti u yɛrɛ ye Franja fanga baara kɛlen in kɔnɔna na i n'a fɔ o kumana an minnu bɛ yen n'o ye politique tɔnw ye n'o ye kulu wɛrɛw ye kulu minnu ni olu lakodɔnnen do fara ɲɔgɔn kan na sango kɛrɛnkɛrɛnna ko partisan de Imam Mamadou Diko ani ka se a n'a ɲɔgɔnna caman k'olu ko nin projet in k'a ka kan ka abandonner nka k'an bɛ donni minɛ ko bi gouvernement dun ka laɲini ye mun ye o ye bɛɛ k'i yɛrɛ ye a kɔnɔ référendum ye oui ou non a banna ne tun ye kalata dabila pewu hali n t'a sa hakɛ dɔn o tɛ jamanaden ɲumanya taamasiyɛn dɛ n tɛ n jugu sugandi a kana n joli min n ka n jugu sugandi u ka san 5 kɛ k'an joli min ne bɔra kalata la pewu i bɛna don a la sa sisan kɔni ni faso kuma bɔ kalata don n bɛ don o la ne bɛ kalata ni min ko k'i t'a ta i fana sago ye o ye kan'a ta nka a bɛ kɛ référendum awɔ ni yɛlɛma ma kɛ a tɛ ɲɛ o kabi an bɛ 2023 ayi an bɛ min kɔnɔ sariya sunba min kɔnɔ a kalata jumɛn kɛra ko balawu ma bɔ a la a ko jumɛn de kɛra ko a ma kɛ mankan ye o n'a fɔra k'an k'o furakɛ o an bɛ fara ɲɔgɔn kan hakili de ɲini k'o furakɛ wa an b'o fana k'a dama kɛlɛ ye tun de o kuma an ko k'an bɛ jɔ sen kuraw ni taabolo kura nɔfɛ o tɛ tiɲɛ ye dɛ n'o de ye tiɲɛ yɛlɛma ye wajibi ye jagoyanifin hali n'a bɛ kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan o ko n'o bɛ kɛ sa i k'a dɔn ka sɛbɛn min kuma sera o ka kɛ koyi o ka kɛ awɔ kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn ka sɛbɛn kuncɛ o de ye k'a fɔ an bɛ donni minɛ ko bi gouvernement ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ k'i ka hakilina di bɛɛ k'i ka ŋaniya di wa Mali ka an bɛ waati min na ko sisan Franja fanga in ka ŋaniya mun ye o ye ka se ka jamana sariya sunbal dɔ ni k'o sigi sen kan min bɛɛ b'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na nka o kumana ko kulu dɔw n'o ye politique tɔn ye ani fara ɲɔgɔn kan kulu olu kɔni bɛ ka ŋaniyaw ta ko olu tɛna u yɛrɛ ye a kɔnɔ kelen filanan ye min ye olu ka laɲini a yɛrɛ bɛɛ ka dabila ye ni min yɛrɛ bɔ a la i bɔra a la kɛ n'o tɛ Mali b'a ta cogo la dɛ wa Mali bɛ taa nin cogo in fana na ni min yɛrɛ bɔ a la kɔni i bɔra a la ala an t'an kɔfile i la o y'i sago de ye taa i ka sira fɛ an fana b'an ka sira fɛ e kɔni tɛ se k'a an bɔ a ka sira fɛ e kɛra partisan ye ne kɛra maliden de ye e kɛra partisan malien ne tɛ mɔgɔ kɔ koyi ne y'o de fɛ yen ko n tɛ Asimu kɔ ne tɛ Sogɛli kɔ ne tɛ gouvernement kɔ n tɛ parti la n tɛ gouvernement na i y'a faamu wa nka n bɛ faso in de kɔnɔ yan taabolo ka di ye ne bɛ n faso in de kɔnɔ yan se wɛrɛ tɛ n ye dabali wɛrɛ tɛ n ye jamana wɛrɛ tɛ n bolo ne yɛrɛ tɛ bilen anw ta nɔgɔyara la an ye min kɛ an t'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ hali ni maa min ko k'i tulo ka gɛlɛn nka an bɔnnaw dun yala an bɛna mun hɛrɛ labɛn ka bila olu ɲɛ olu fana n'u si kɛ anw ka lanɔgɔ ɲɔgɔn la wa an b'an ka latigɛ bɛɛ lajɛlen kɛ jamana yɛrɛ k'a ka latigɛ kɛ lanɔgɔ la o ŋaniya mana kɛ maa min kɔnɔ ala k'a ci dɛ ni kuma bɔ ŋaniya ye maa min kɔnɔ ala k'o dɛ ala k'an kuma bɔ n ka tɛ maa ko ma Asimu bɛ taa Mayiga bɛ taa Sogɛli bɛ taa nin fɛn min bɛna sigi sen kan n'a kɛra fɛn sabatilen a bɛ mago ɲɛ san ba joli a bɛ mago ɲɛ san ba joli kɔnɔ maa si t'a dan o ka fisa wa an ka an ta kɛ balawu ye sanga ni waati cour constitutionnelle ko n'olu y'a bila yɔrɔ min ko ala ko ten o tɛ manamana ye an ka taa sugu la an ka taa jɔ a la n'i ye i y'a faamu la minnu bɛ mankankolon ci la yan nɔ nɔgɔbakun kɛlɛ dɔrɔn de don n'o tɛ Mali ko tɛ koyi nka minnu yɛrɛ datugu ni fufalaki dun tigɛra minnu na dɛ olu de ka wo ci ka ca kabi ala y'a dɔw da u ma baara kɛ kabi ala y'u da u tulo ni maa ni fo maaw de kɛ nka olu de nɛn ka di diɲɛ bɛɛ ta ye faso ko mana wuli olu de bɛ faso walima i b'a sɔrɔ i ka fɛɛrɛ tɔn bɛ Bamakɔ yan i b'a fɔ ko e tɛ y'a faamu la misali i n'a fɔ k'i tɛ Assisi la e yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ i b'o fɔ dɛ mais e ka représentant minnu bɛ y'a faamu la région ni fɛn na olu b'a fɔ n'o don anw kɔni b'a la anw bɛna wa ma hakilila ni yɛrɛ ye togodalamaw ɲininka ko kalata kana kɛ Mali la bilen an ka to nin taabolo in na a ka yɛrɛ mun ta ɲininkali kɛ Badara bisimila olu yɛrɛ ma sɔn kalata ye ayi bawo a nana ni gɛlɛya caman wa
ay bismillah ngambe mo ko ya o me tamo bana balo de be ni boba be ya fala jamana ka inta en charge ma kele balo wa ma million de tan fakabu ala koso le berka ya mba leta le berka godi ni le berka ita janyo masa femi kado kafo ko ni eche doye adesaraga muzoga pare wari sara kado wata muso itega saba klokoro foka nyana mini Allah ya to alamo eje kadi gui ni ba ko ni kadde ka pari wata muso pari wata ote ita ya dai subhanallah abengu de be gasu janza ko me ita da me ka ba da me dauki itise nga bengu be gasu janza sa opmana muso ale da rogo transition de besina de mate sega muso pari wata zara ka kila du balo bide go adesara ika do pari wata zara likoro fe mi ika do muso yo tega saba klo koro jana matege aya wolo furuge klo koro muso ni reto o ye wasabo go bebe mama ga denje mama ni muso to bebe mama ga denje ende omotimbe ale ri fazri karo le berka ikono ko bebe ay tege saba cheklo koro jahannama tege ko ga daji siri unyana janyo wasa unyana wata bal ku koro la jamali me mo bi ta fo ku ki bi pari watan sara muso obi ga chugo da se bi ye fe manjawu makoy ifona Allah ko janyo ita ke chewre ta ke o mabore nyere rala mbajite otmana ende omotimbe le berka agogo bebe ay tege busa fara cheklo koro aywa femiye ikado ka fo kanga kuma korodo bi kunni ye ikado ni mauma balola ibaye sabu mani me imame shila mani ye imame shila kuni mena shila kiba be ko kuma korai kunun kuma do awanga bi cin fana do akaja ko bama ko sigida do be sigida ba folola no e komini bama ko fa ba kono ya no ibaye nununga ikado furu nyomondo u furule do abe sanda anakunga mvenyo anambo femiye ikado muzoni ye chana janye atige ko kai ala ya glango nya ikado ka fo kwa ire atoy ko bebe ni ya ire natoy anaki nyene ikado akanuni ire kunye ka takata igaso ala natika ko kai anake bebe okera ikado akadaula ya la kui be miye bebe adola ka etege fara che klokoro ko zedika ko kamale njalaki ye koi kamale mindo afana yanga ka bo ko sewe ko ikado homme d'affaires mindo akanere ko nyigene do ko sewe yanjo masa ikado ka fuko bebe ana furuke ku kumbe damu de la ube mendia de la ikado mendia te dugo farikolo la hakaja ikado ka fofo sigi nyaw bi nyebo fe dondo kadi dondo fana ka go la tiga ere tabulo yoyi ngamzo muso ambalaga ka geto tumadola ni ulu so mfemi na udalla man wona era ni ko ba jo awolo yela ko la do atewulide la da tiwulebli odi akogele ma pari wata o gafse kana sigi o gafse ka sigi aya jeno moza zerka ikado ka fo bebe ikado ka fo ko zerka ay tege fara le de klo koro kamalen jalaki do koro tumbala akumba se go de mayirake zerka ere de ngani asiri kwe akele ko ga bebe furu ka sigi kadi ambiance bala o kuma janyo moza ka ya nyina furu musofe kombe na ikado bitiki daile iye ina jula yake no commerce general febe do be ferika bitiki kono ya se yere ka si musaga mzenu ngoro ka sura be magani siri malaye akaja che ngani ngeno di ay bitigi badaile bebe bitigi ikado ka fo ofana onyana ngere koro nyigina akomina boli ika bitigi mfana ni ye soro yere kala ire bisiga boli fesa ire no immobilier katoki sena yala no ye bebe obebe be ni furuke ka hakilina e kanyeshi furu musoma akaja ikado ka fo ku toro de la alaga tilna ka chidenye soro de na yongiri ikado soro ta chugola minyenyi nga soro sebe che chama edo ngata seto ye akaja ko bebe che afana minyi ga farida sabu anferu te marashi okumana bebe ale de nana ikado ka fo akat pari o watanye ikado kaloduru abo watan sara okumana ko bebe de nana pari ko kuma fo che ko jongola bebe mbela da insigi tumamina aya soro nere koro nyigine ndo ngabiga gelende ita laje ikado wakula wala ma irebse ka nyongiri folo ni watini ngateme yananga ikado nyawre soro kula bebe ko achema
e de ala da sigi bati me ka e tene malon sigi nyon jala o kuma na ko la da koro ko o de fora anga furu sigi kanyo ye ko che de ki jwa che joro la ki ka keta beke muso mama go ki ka begla o kale dunga pariba mama go fona konala o ko kalo ta kote de dogo kun ta kote de kale kambe kalo duru ta inde ma wata en ka kadi aya bajide Chego jongo ala wati kagele bebe maiklodo kuma korokui karido bebe tari labe akadda kabana bazandola fonde valizi tonche damne nente sawa bebe ilabe o ya soro ikado ka zerika to ala zerika afana na terika ulusi mbe ubugandola kilaje ubugandola laje terila wati mina bebe ayita makana akataloka chekau kani jo zerika koro akok mako zeriko nananga waran nofe jeri makuma ako ne kambe de mazadika kum nananga wari nofe nga pari wari de angata ntato fleni chema kuma ako klotene nawa kune bega kuma de fe itenga pari wari diwa chego ko bebe nye munde fiye ne ya fiye ka dobo ko nun nani wati na wala mayere ka bo ika pari ko nyongiri folo yani fiye bo daga soro ako ko daga fi makurudu ko nga wari dantege tato de fleni sisa che omo wale ya minge bebe yimana bo ka tege akela kaba monyana ayi manabo ka tigezerika klokoro fuka tirika usigile jatge fuka zerika tirika usigile jatge bebe ya ngana klokoro jana matege aya fura bebe jotala sai sirika laje amakuma chema kuma amma ika do fenvo wallahi ateri wulila ko ay sabali aw kana ninga aw nyena ko ay sabali pero wula sabali ulu jabala ka fo bebe afari funtani ka bo ulu yafsa tama teru yisram ne gata nu yire anyo na tu kaso ko tu kaso ko mara zerka ikado ka fo ale munke aye bebe kale ngoni belade awuli lay koro ka dogo ke wele awo ka bebe ka mina be fara nyonga ka beke boli fendigi kun ko dogo ke ka daka ka ta di bebe soma uma kale ire ni bebe na todo awo cheo dike o kuma na tara noyi ale ire bebe ta ka ta fara ka minonga soma be ku ka mine folo yani wati che o kuma bebe o dugu seje ayere yake kui anana ko ale ka mobile clé ko ka dama ka bitiki clé dama ko ka ale de nani fana dama ko che ko bedi ko ka che dabali bana ya fle che ko bebe ko eta bana kola nega here e bulu tala bli bitiki clé ti di mobile clé ti di de nunu ti norida wa e bebe re fana tetu ya no ko mana taika trafe enye chifu itene ay dimbo fasula o tuma no kera minge ibanga silame yo do ananga sigi nyonyo andu be cheni ga kanyela an wuli lay koro kata madamne furusla tamanaw silamau sigi nyon minye ka don de dinena min dabe kala kar min dati kala kar zadi kama be furu warde be furu yuzu ede ko yuzu zage yabama wala janyo ibado di pere for la nyonga kata zedi ka deli aba tison kana muruti e matriga bambe bolo allabana nana so dobulo ko kuma bebe kasi kana kasigila nga abayire kunsigila aki hakli bo bitrika aki hakli bo bolifeka aki hakli bo denununga ale bolla hero aki hakli bo aka ko ni bibalo nga bolifeni bitri mi vleni ani sokura ere ka bo fana jode ko bebe na di konyo muso ma mi na li dogodale do na tawla ko kuma na ko dogono kala da kuma do ba foti ko ni ga fali dige diduna ka te bindun tugunde ko kuma na ko yana ngu dige diduna gato bina katoka ya mala fenguna ma doere ke bina kuma do ana nyame ko film la wala ka ko film bla bina sonde o kuma ko mi vleni ko anga to osra doka aywa ko dodo ka suru dodo ikaja bigafsa sininga bile ko kuma na koni mayo jatemine kike ka keta ofana jatemine jangu fe minye furusigi ka kono ko kacha ko kuma na kanka famu furuke ni furumuso ko dondo chedo ka ja dondo akasuru ko ko ka famu ende ngbotimbe nyale ga nobla nya bo berkay kono ga bidombole do ala ku to hakilla nyumana abebe jaga gelengui ay manja korobo de do ko ay manja korobo me mo teri o sigli ni teru renjana ita mago to teru kama tiere la bebe ni ngelade ay ni ngele ade tiere la ni tiere zerika fana ali mani ali do note tiere ala kana nyo ala kana note party saka billahi la hawla wala quwwata illa hawla ala ka kuru wala batado anache uli kapsa awo no tiere la bebe atoko e wasake o membo to yere bi no mama ga dejeni ala koso ni yo ta ko ni bije no kololo bebe ameni fana ka bagui ay ka bagote ebile gui
ye mi do mi o kanga ke siribe ala ka bebe ala ka be kiti ala yeli ma parce que zedika ma furu warde afuru awo ayo de yira de zedika ma furu de warde afuru yala yere be zedika fe wa atafe wallahi ngala ka noya kono mo ikado nambura commune ena comme anaw ka surunya nambi jogala ko kinti ami ala ka be nyana do akono mais attention isu est citoyen d'honneur do anga isu wila akata yaf bala delila kafara ka demenya yake nyebe ni veina mawe furu bafilika law ayoro citoyen modèle de do on citoyen modèle mais beke ka fasiri ko citoyen d'honneur do reke beka braizuma ko bumita isu ke citoyen d'honneur commune ena ko ke kele ngama famu de ko citoyen modèle c'est-à-dire modèle mindo makanga la de sigidala un citoyen modèle notre donneur de aya bajide ma inga klika famu en premier lati gagné de notre bede uga fo ya fasiru chama yo ko citoyen d'honneur citoyen modèle bo sisa andi AJDM de ba di mauma uye mamunu kolosi munun ka chesiri ka bosigidala ka sura makeni nataya madabo to nyini ni yira kama ulu ye nafa minge ku ka kem misaliye ma bisiga munu ladege citoyen modèle o maka félicitations comment c'est un modèle à suivre voilà na imiter merci mbajide ikado nambura commune ena o citoyen modèle amila blagata syndicat de BBP gata kunyo doke adola ikado le destin ikado amita buguni hakila jigina ko mimbe ikado ban munu che faba ni ka okufo komo ikado ko souveraineté retrouver ka asibiri do ka kera dumbaye akera dugulu ngunando ye buguni ka ofe okuma ko ni ndoni kama ikado ka vomi le destin mo keme ka fasiri ako kanga ta buguni nga ofe mimbe ikado ka fo gouverneur no be général de brigade Keba Sankare kufo okuma ko aye ikado ka fo ministre d'état ani ministre min nyashine do dine ko ani batoko ulu nyana balima no be docteur Mahamadou Konene kale kufo ulu bele jele bisimina buguni ka damne kabi juma fo ka ikado sibiri kle ba ikado ko uta kunye ko ula belebele wiye ko mimbe buguni nga kufo koromro ku ye ko ba do ni ko sigi singa ikado nasoro jamana maraba no be kollal asmi guita kufo ale ngania ta ko ko okuma anga marake ba koro no yanga dugutiwi dine nyemo fo ka ikado ladala nyemo ma ko lu kam maraw ni ko lu do bala ikado général de brigade Keba Sankare ali minye ikado ka fo buguni gouverneur ani buguni yere amara Keba to belejele fo ka se buguni sigi ba to munum be olu ko wala sa ko mono bo ani ka laba ni ko okuma na ka misali jonjon di ala wi kado ka fo bulum bele ni ka o ka jo ni ko jo buguni nga olu fe adriba yi kan do ka fo bulun ajole ko ni ya nyana che foloi anga jamana fantan nani belejele la o de ato buguni a region dugutugu ubara fam belejele fe buguni yere mara kono kolonjaba yanfoila la sika do wulisi bugu oma fo ka se bumoko ale yere coordinateur no bi ka do bamsa touré kufo nunu belejele tara ikado ka fo buguni nga fe la sika do community coordinateur Seydou Sangare num belejele nyan la soro yino ikado sigi ngono badriba yi kanto ka fo gouverneur ka kuma mugu kono ako ko olu ye ni hakilna ni ngania ni ka kokoroma do ni munye uyata ikado kullal asmin gota alika ngania kono o mingo kanga jamana ikado dugutugu ani lada la nyemo olu ko munu nolu kumbi glani bakanga jamana kono naye ikado ningura fie ulula o kuma ko buguni ngawyo oko niko illustré hakilla jigna ka ako o kuma na ka yanga niko bunya uye bloy ni ka nganiata adriba ko blow nganiata le min vle no ye dugutugi bloy uya jo o kuma na jo tugula koromno mini ikado anywana make anga jamana fanshi fo dugutigi bulo min na jole fle buguni kiba ye ko million keme ani bi kononto ana kungan 20 koromno ikado ode tara akonnana wa ko kuma ko min be buguni gouverneur anaka ikado maradew ulu yere de warimbo ulle warimbo yela no afiwa na besigira ko gouvernement be ke ai ulu kele te kaninge ulu yere di uke katla ko gouvernement wele kata ya kata gouvernement wele kata aiwa ninde fora fanao abana na ibise ka ake do fora doka oba bugunde abana gouvernement na dafawa ab gouvernement dafa ko yere ni so jarala aiwa promo ikado général de brigade Keba Sankare ale minye gouverneur ye ana tonya munum be akoko kuma na mimbe ikado dugutugu kufo ukanga bunya ukanga karama ukanga makama kanga di uma
ko ka sabu ke munye koromro ko ni bite dugutigu de tuye ko benyana bo baye anga mara konna wa kube abla ikado o minede kono wa dugutigi sigi atita ke kado ka fa salle spectacle tugune o kuma mimbe kado nyanye ro kufo mimbe seli ro kufo bato keyro kalaba ka ata aso ni kata kunje ni bugu baye mimbe buguni yere ni ko utogofo ako million ikado ka fa keme ani bi kononton ani sheki na no kan 20 o de kara ni kado bulo ngonnana ambi doni mine ko bi o kuma ko ngania woro chaman talendo sabu beda mi no bi teme no ye fulo nda mi teme ni yoroina o kuma o fana bara o kanga sigi singa ni bela jile bara ma fara nyanka abita yira soro million keme fla ani bi konontona ba ayi kado bunya masigi ke akoko ma chama lolu ye demenke kalaban ka dilike wa fe ni tama ni yodi bela jile de tobi ko kay do bina daele ni yoro konna na ni ye mindi itobi sebe obito e bada Andre obito tarikula ko ye ikado jelinya ko kariye ni ngebuni anyeka kula adoni kama o kainde o mako livre daeledo hali bi ko deme olu bi sena wa entreprise EGK amolu ga tanto jurla de akoko olu ye nganiata rimi no to daledo Amadou Toumani Touré la ATT ri Amadou Toumani Touré kilometre fla anikado ka fa metre ken woro bunyango o kuma ko entreprise EGK ye nganiata olu fana bi no labe fu falaki kadibu ni ngawma akana ke rido ere akaka avenue Amadou Toumani Touré alaka ko edono avenue Amadou Toumani Touré Amadou yana kunga fanga bi koromoro wasoro buninga ku labenendo ku labonya masege ke ayi ala sabu uya ukayela ayi koba de ke buguni ale de ya bala voirie damine ka buguni du kono beke gedron go buguni doronte marabulu site Amadou bulu note yo mina fani fadongo ki defega igado ni sigi nkono ikado ko entreprise EGK olu ku bi ngani ataka kilometre fla ani ikado ka fo metre keme woro olu glan fu flaki ri ATT ka boy ikado yamfo la sirala ni ka tabla fo ikado ka fo siga tuta sirala kuma ko gouverneur yo bunya masege ni ko ke kosobe general lo ke ba sankare ay ikado ka fo ikasigida mo ni ko la dunia ka fo ko ni mbara mi na fleni nye o kuma na akoto bi sena kendo ikado ngania o chamantara ngania wara mununolu bi sena o yoro imbise ga labbe ni ka ikado ka fo ni sonja do akono o makoro mununolu re buguni ikado ka fo amakoro folo yi ina fo jagasa Musa ali ikado ka fo kaburu mimbe yo labbe wala sa juro bi sega ko ka tumi diba yi ya yira ka fo ko buguni yamfo la kolonje ba wole se bu ko buguni region ko bele jele ka faranyanga bi ko ka kanga ke misali nyumanye o kuma mimbe ministry Abdoulaye Maiga Kufo kolal Abdoulaye Maiga ay korofo ni kata akoko ambe dioro mina ko bi no bi kado ka fo anga jamana ka yirma horya soroli kado o kuma na o ningura fie ni ko kofo ay bebla ni ka kado jamana ni ka jonjon ko da no bi mali kado ay national kofo alabana akoban mono che kaw awni che o kuma ay misali nyuma munu no ko lu yira taw mina nyini ka ni bulum belebele nunka ke kado region bela togo mina ningura be fie kado marake togo nyuma na ko navoka dam na ay anafoka dam na bu mamme ko lel Abdoulaye Maiga Kufo ayaka ni sonja yira ni koina wa labana ka bunyama segi tani ka nyesi bunin kauma o kuma na mimbe kado jonjon Kufo jonjon dira ikado ka fo general de brigade ke basangare ma alimi gouverneur ka jonjon ni ka o di premier ministre ma ka laban ka jonjon di Abdoulaye Maiga ani ka ikado ka fo marabri baton de commandement ko di ikado buguni dugutigila ka o fe ko kana di kullal Asimi Goita Asimu Biritigi oui o kuma do fara la fanga ka abire ndai mingi bire bana da bire dira ma de aya da ba juna ni légitimité traditionnelle u be farla nyanga jonjon nani jonjon folo o dira ke ba sangare ma ko dipatara buni ka region be farla nyanga jonjon flana ko shogal kola Maiga ko kaban nana ko malika yira ma khorya ko bekera ushiri jonjon sabana ka ko lal Abdoulaye Maiga ko o kuma na fanje fanga premier ministre nyama ya mi no o singana ama ka tara minge kado naso la bekero ushiri jonjon nani na baton de commandement o dira buguni légitimité traditionnelle ko atadi asima ko yi kado ka fo marabiri tangarambere de flabulu ka tangarambere tu bolo Asimu barake dron le dessin olu mo kay kado tama min kere o de flani unga ga tangarambere sorola abana segu doni mbaw ga do be olu ga barka bi abana nga buguni ko jije ka yoro bado to da sakoro meri fanana okay ufana okay kujibe awe start sa hormeri bi be gaba apana che no da start sa hormeri bi ale folo herese buguni mare gatala ay ukoleni koni jakala ngo rete ali herese li eskidama wallahi
aya jira ga ko politique tewo ika kalan fo ita moto ka ke YZ mais nala mi kuna ga ki glani baye a be nyami de Tenyo masani gater de renouveau mbaleta adama jabate aleta menanyi hippodrome na femi ka do lakana tigila mo jabala mimbe ko commissariat de 7e arrondissement ko lu fleka ika no ngoni chamambo mauna koi tubarikala janyo masa ibai ka fugo ni commissariat kuraye mi na sugandira kalo sabadoro nga enno bokula ka ba fo mauba fugo tare 17e arrondissement ale nunu jabala ye kwa commissariat retro bagari kulubali sugandira atete kalo sabaka hakaja ko sigida maubi kata jie dongo do kata fulini tanni blala ninga galabu da maka barala amega to yini jama hakatila ikado ko okoro jumenye ko minye ikado bakari ka hamine do femina o ye ikado aka maraw bul yoro mununga o sigida maul lakanani anu bulula hera lakanani ko ya kale gashin kanye ko kuma ko kaba nana abuko bara de ke o wale de fana buga ira maula ye sangani wati abenno bokola minu mauba fugo tare police national ko kale kanye ko kuma na minye ni sigida mauye ukalla afia soro 17e arrondissement commissaire kura ikado ko officier supérieur kura minale ni ko kaba nana ay galabu refie barakela ufana na katafe kasigida kado ka lakana so ka ke dana ya yoroye ko mawi o foli no tanise ama jango hippodrome sigida mawo ni ye kingo fo abesigida ba fulana kono community ko mako fa ba kono ya ona lamunwa a ku ye lafia soro bi kulubali na lekwe bagari kulubali igna fo kuna foni dibaya fo chugo madama jabate ga fola koko kuma ka nale kaye bara minge ka madugo mala annani sizanche kaye marama fe ndo e murfai ayo woro de mine do boro de mine sabaire yanga ika do bolola glanunye ato sabaire ika do ka fo shiwera wi akaja kwa ani dugudeun uluka konna jele ya ka nulu jele do barala wani dugude bebe nyon kan fo ika do ka fo bebe ne kelena o kuma na ko minye ika do ay ma chama fana mine ma munu ni marama fe onde yira ulu bulo umine ni senfa fo mi mako pistolet mitraillette na nakize de chama ayi nunu mbela jele de mina ni kin ko vole ni sigida ko vole nuna ko ni manu mbi yalla kata dangari bitigitigu de la ubita murfa bamba bitigitigi la site jonye ki ka beche kaduma na folo ni na folo mafeon ubu sago no dungota kata iko ko make ko kere kachaya o kuma ko ni njengela ni binga ni ngela jugo munu vle ni ko nu sera bitigitigi mi ma utitaka tobere tu bulo ko ka sabuge munye ko ni do kama utara bibitigitigi do deka o de kuleka ikado ni patrouille ala to bena femi ni yoroko vole na patrouille no ngongari koro katabo eno ulu tara kata tuni manu nunga kasingu tege kukuyeti braker nungoni tubarikalla ako nunu yem esigida chama maubo be shunyana koi inafo bangoni kateme hippodrome fe ani sigida wero femi komini eni komini de ko nunga mabo na ni kacha ni sigida ba flan nungo na la kusebe janyo masa ko kuma ko minyi kado ukakuluye ku bidala ya de kadangari maula kata bibitigitigu ka marama fe bu bulo mugu tigi sebe do mango o kuma na ku beba tu tala ango ga kuma uchara ni do kama ala yu kobla ikitara biminga o ekulebo o kuleka bo ni polosi uka nongon kari katai 17e arrondissement mau uye nunu ntege ku kuyi koro katika na manu nunu ntai koro kata nu ye ika do kwa ere do bewa ulu lado ulu ko la ko do ni koro do kuyi waku kumewuli ka joke kinjuma una sikoroni bangoni hippodrome ana lamini kinwero ko nunu nga kasara kumbese ni yoro bela jelema ku ka manye mabaire kale tedna e polosi ubulo polosi ube ndonga koro a done do polosi ula bulo ga koro o kuma na ku minene o kuma na utaru ka so de dobi o so dobi li senve janyo masaka kera sababu yu bora mara mafeo ngai kisedeu ani ka do ka fo wulo masi tabaw ka fini no eteni militaire gata boy gado telephone portable chamanga clé USB ani mauga carte simu ko ni de tone be non ve ina fo bitigitigi o kuma na janyo masa ko ni bedi chomina ugabe so yoro jabala do lila ko nunga wuli ka jodama do munun gera commissaire kulubali no bagara kulubali naga chede on fe ka wuli ka jodama do dro e fien boda di hippodrome gauma ani sigi da wore mauma o kuma na ku be mun fo kulub se ga fe fo bakare ko ka fo ga wala nyman do ni ka tano abi chesiri mi na ka ga do de faro ka ali bi anaka chede
k'u cɛsiri ko dunun galata haka ja k'u ye baara min kɛ a ma dogo u ka dɔ fara kɛta kan k'o fana nafɔ don dɔ o kumana 17e arrondissement maaw o kumana ko ka dɔ maaw de bɛ tilen ka taa sanu kɛ u ye ka taa bonyamasegi foli kɛ u ye ka tila ka taa i ka dɔ galabu don u la fana o kumana ko sigida maaw olu kɔni lafiyara fɔlɔ min ye gwadomuso dɔ ye n'o ye Aisha Mayiga ye Aisha ɲininkale a ko jɔnko ala k'ale bɛ se k'a seereya k'a fɔ ko kabi Bakari Kulubali n'a ka cɛdenw nana haka ja ko i ka dɔ olu ye nɔ ye ko la koyi k'olu hakili latigɛlen don sisan nɔ u ye wulikajɔ min kɛ k'ale tɛ se k'a fɔ ko lakanabaliya tɛ yen k'ale tɛ se k'a fɔ ko lakanabaliya yɛrɛ bɛ ban pepepewu ko nka ko i k'i sogo damayira k'a la a ka dɔ k'a fɔ k'i bɛ ka lakanabaliya kɛlɛ ko Bakari ka misali y'o jira olu la ko n'o tɛ ko i k'a dɔn insécurité zéro k'o tɛ fan si fɛ o ye Mayiga muso ka kuma ye o kumana min y'i k'a dɔn nin fana ye k'a dɔn k'a fɔ ko kaba kɔni nana olu n'u bolola hɛrɛ o kumana k'u hakili latigɛra wa olu bɛ lafiya kɔnɔ nin waati in na min y'i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni bɛ se ka fɛn min fɔ k'a nalen kɛra hɛrɛmugu de ye olu bolo wa a kɛra hakilisigi de ye olu bolo k'olu bɛ se k'a tanu de ko bravo min y'i k'a sɔrɔ Asanatu Danbɛlɛ ye ale fana ye gwadomuso ye a ko ninnu gwɛlɛman caman bɛ gwadomusow de kan koyi ale fana ye gwadomuso ye ale ko kabi commissaire Bakari Kulubali nana olu ka commissariat la 17e arrondissement na k'i b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu ye nɔba ye k'a dɔn a ka nali la ko ani dugudenw ka kanbɛn yɛrɛ fana kɛra a fana ka baara ɲɛbolo y'a bolo ko ani maa si tɛ yen nɔ minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ wa a yɛrɛ fana y'i bɛrɛbɛn bɛɛ lajɛlen ma ko kaba sugandira ka na a y'a ɲini ka don bɛɛ la wa a y'a ɲini ani bɛɛ ka jɛ o kumana k'olu b'o galabu de don a la a bɛ sira min kan k'a ka taa o fɛ a kana fɛn bɔ a la dɛ n'a ma min fara a kan a kan'o bɔ a la Musa Kulubali ale ye denbayatigi ye Musa Kulubali ka fɔ la a ko k'olu yɛrɛ hakili latigɛlen don sisan ni ka i ka dɔw kɛ ko gɔmiyirana mɔden k'olu ɲɛmajɔlen don sisan dɛ ko n'o tɛ ko waatiw tɛmɛna k'i kun bɛ da i bɛ un less de kɛ sunɔgɔ un less ɲɛ kelen ni sunɔgɔ la ɲɛ kelen ni sunɔgɔ o kumana ko sisan ko kabi Bakari Kulubali n'a ka cɛdenw ye nin wulikajɔw daminɛ k'olu y'a ye k'a fɔ k'u ka sigida lakana k'a sabatira sigidaba 2nan in kɔnɔna la ayiwa k'olu bɛ mun fɔ ko kaba nana a ye wulikajɔ min kɛ ndegew nɔfɛ ko ndegew yɛrɛ ɲini na bi k'o kɛra sababu ye olu ka hakililatigɛ sɔrɔ u ka lafiya sɔrɔ u ka sigida la ko wa k'a ye caman sen bɔ kala ka kaban dɛ k'ale b'a ɲini a fɛ a ka taa fɛ a kana dabila Adama Jabate ale ka nɔbila ye nin an y'a bɔ indicateur kɔnɔ u ka bidon bɔli don kɔrɔbɔrɔ waati taamana min ye k'a dɔn waati a sɛbɛkɔrɔ kuruna la min an k'a fɔ indépendant olu Ablaye Jara ale kɛlen don k'a fɔ ko jateminɛw ni kibaruya jɔnjɔnw y'a jira k'a fɔ ko bingani walikɛbagaw o tuma ko u lakodɔnnen don i k'a dɔn Joyila mara la kɛrɛnkɛrɛnna Fana ani Tingɔlɛyan Fana kungokolo min n'o bɛ Fakɔ n'a fɔ Falakɔ kungo ni ka o kofɔ walima Fakɔ kungo o kuma ko kunnafoniyaw ye u di nin yɔrɔ kofɔlen na nka ko u kuma na jigiya bɛ a la k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na walasa u kuma dankari ninnu na ni Ablaye Jara ka fɔ don ka bɔ indépendant kɔnɔna na u ka taa dankari ninnu na joona awɔ dankariw la waati tɛmɛnen mois de septembre yɔrɔ la awɔ n k'u bɛ taa ka na min dar'u kan ye taa yɔrɔ t'u la o waati taamana o n'a ta bɛ an bɛ tunu kunnafoni dɔ ni ka o lase ka sɔrɔ ka i k'a dɔn folikan labanw k'olu ni ka o di Amadu Togola ko a kɔni ɲamatunna kabi sunkalo kalo tɛmɛnen ko a ɲamatunna kabi sunkalo kalo tɛmɛnen kibaruya y'a di k'a fɔ k'a tun bɛ Banangabugu yan fan na o kuma ko fɔ ka se bi ma kunnafoniya foyi ma sɔrɔ a la ka ɲɛsin denbaya o ma o ka bɛn ni o ye ko Amadu Togola yɛrɛ o kuma na bɛ a si n k'a fɔ min bɛ tali kɛ a ma lafin do dɔɔni a bɛ bɔ dugu min na o de ye Pelemawudu o kuma ko a bɛ ɲini lamɛnbaaw ni lajɛbaw bɛɛ fɛ walima n'a sɔrɔ Amadu Togola yɛrɛ kɛlen bɛ ka kunnafoniya min a ka kunnafoniya di a yɛrɛ kunkan kibaruya la ani maa wɛrɛw n'a fɔ aw ɲɛ bɛ a jala jabaranin na cogo min na nɛgɛjuru sira minnu n'u bɛ se k'o wele 74 56 59 34 walima 69 75 22 52 faamu cogo ɲuman o dalen bɛ nin kibaruya in na ka di bɛɛ lajɛlen ma ni bɛ dansigi bi lase n'Ala sɔnna a b'i dansigi bi lase waati sɔrɔ